Jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani maabakɔrɔ assalamu alaikum ni anw sigilen faso jɔ kɛnɛ kan faso jɔ kɛnɛ n'anw sigira sɔgɔmada foli an b'o di ɲɛmaa ma n'an ye sɔgɔmada foli di ɲɛmaa ma an bɛ foli kura k'a di madame Tarawele Aja Sadio Tarawele n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ko ni sɔgɔma madame Tarawele Aja Kajatuba n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ko ni sɔgɔma ka lamɛn jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ni maabakɔrɔ ka dɔ la k'a fɔ faso jɔ kɛnɛ maa saba baara don ala ni maa min sababu la aw b'an sɔrɔ ka sigidaw kɔnɔ na aw bɛ diɲɛ fan o fan fɛ o ye ala ni aw ye Tarawele la kabako la technique la technicien ko dɔn dɔrɔn an b'a fɔ faso la wuli n'a ka cɛsiri la ne ni maa min bɛ kuma fana fara ni ɲɔgɔn cɛ o ye Abdul Aziz Sidibe ale bɛ faransi an bɛ dugawu kɛ ala ka segin n'a ɲuman ye ka na anw yɛrɛ ɲuman sɔrɔ an b'an to faransi ka foli di an bɛna Sidibe a n'a jɛn kɔnɔ tɛ minnu ma na mɛn bɔlɔlɔ sanfɛ Sisoko Amadu ko faransi an tɛ ɲina Mustapha Jara n'a ka denbaya an b'u fo Espagnikaw fɛ yen k'a tɛ ɲina balabala Basuma Sidibe ni bɔrɔmuso k'an ni sɔgɔma Laginɛkaw fɛ k'an fa n'an karamɔgɔ Sɛkinɛ Hayidara Asherifu Sirafa a ka dugawu k'an ye an bɛ dugawu k'a ye fo bugu b'a la k'a yira aw la k'a fɔ faso jɔ kɛnɛ maa ko tɛ parti ko tɛ association ko tɛ an ko an faso Mali ye fɛnba de k'anw ye an fana k'an yɛrɛ ɲininka an kan ka mun kɛ an faso Mali ye an kana sigi k'an bolo fila d'a sen yan k'an faso cɛtɔlɔ lajɛ maa damadɔni fɛ an y'o fɔ n ko jamana in a si tɛ bolo wɛrɛ kana kɛ an sago ye an y'o fɔ ka Mali k'an sago ye ala ka Mali k'a denw sago ye k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn bi ye juma ye bi ye tile kalo tile 15 san 2022 an ka kutuba kɛnɛ ale bɛna sigi don tɔgɔ ale bɛ kuma so kɔnɔ an bɛna an da don fɛn mun na o de ye kuma ye k'a ɲini Alahu Taala fɛ ala ka fɛn bɔ an da min bɛ jamana jɔ ala kana fɛn bɔ an da min bɛ jamana ci ala kana an dafara kuma ala kana o sɔrɔ an da min yɛrɛ bi ka se k'aw fɔ k'aw don sira mun tigɛ la awo i b'an bilasira an ka mun tigɛ an ka bisimila an kana n diya ɲɛmɔgɔw sɔn an tɛ an k'u kɛ o de kɔrɔ lajɛ u ye mun k'u faso ye u ye mun k'u ka sigida ye n'an y'o lajɛ an m'an ka fili a wara cɛbaw bɛ yen musobaw bɛ yen n'an y'u bila u bilayɔrɔ la caman bɛ bɔ an ka yɔrɔ la n'o tɔgɔ i ni sɔgɔma. Bɛsigi fo k'i barikada maa o maa m'an lamɛn waati in kɔnɔna na Bamako a n'a lamɛn réseaux sociaux kɔ i y'a fɔ cogo min ka Aziz Sidibe fo ka maa o maa m'an lamɛn réseau kan ka bonjour o bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw yɛrɛ ka dɔn laada foli la an ka lamɛn bɛɛ fɛ la n'an y'a fo k'a ka denbaya fo Bamako ani Paris n'an ye foli ta ka na dɔn an balimamuso fila Yasini ani Kɛrɛfo ka dugawu kɛ ka dɔn ale yɛrɛ bana min bɛ yen ka dɔn ala k'a kɛ fa cɛ ka bɔ ye parce que kɔrɔ n'a ma den na de se aussi sɔnni kɛ kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ ka dɔn muso ka se ka sɔrɔ a la n'an bɔra o la ka na to ka foli lase e yɛrɛ ka denbaya ka cɛkɔrɔba fari ɲininkali kɛ dugawu kɛ ka dɔn ala ka sababu d'a ma ka dɔn min b'a ko ka dɔn an kana nɔgɔ mun na an ka denbayaw ta hakilinaw ta ka dɔn ka baaraw ka se ka bɔ kɔnɔna na an b'o dugawu ɲini ka ala subahana wa taala fɛ ale de bɛ se ka sɔrɔ masaya ale de ye a ko k'a ko ale deli o de ka ye ala an b'i deli ka se ka sababu k'an ye an kana nɔrɔ mɔgɔ la an kana siri mɔgɔ la an kana mɛ se bɛ e de ye est-ce que samuyalen bɛ e de ye i b'a di maliyɛn den kelen ma bana de bɛ na se bɛ kɛ ala subahana wa taala de e de bɛ se ka mɔgɔ bila ka taama ka tila ka munuma ka tila ka taama e de bɛ maa fantan kɛ nafolotigi ka tila ka faama kɛ n'a bɛ dɔn ko fantan ye n'a bɛ se bɛ ye ala subahana wa taala de a b'i deli nin kuma dɔ in na jama bɛ gɛlɛya min kɔnɔ n'a bɛ dɔn ko gɛlɛya ta ka bɔ an kan ka foli lase awo in ma n'an tilala ka awo in fo an bugula a n'a furumuso Marala fo an ka karamɔgɔ kɛ Hayidara an dɔn k'u bala ka nin waati na an lamɛn n kɔrɔmuso Amina a taara Maka an tila ye dugawu k'an ye ka seli di sanga dɔn olu taara Maka maa o maa taara Maka ɲina ka dugawu kɛ ka dɔn a ye dugawu kɛ ka ala k'a minɛ jamana ɲɛ jamana ɲɛ ta kama sutura bɛ fɛn a bɛ ala subahana wa taala bɛ dɔn maa o maa kɛra ɲɛmaa ye ka tɛmɛ jamana in na an ka foli b'o ye k'a daminɛ ka dɔn Modibo Keyita la ka bɔ Modibo la ka se Musa Tarawele ma ka se Amadu Tumani ma ka bɔ Alpha Umaru Konare ma ka foli lase ka dɔn ko bi an ka Tumani dalen bɛ ka ɲɛmaa dɔw tɛmɛna u se ka foli k'olu ye maa o maa n'o b'an lamɛn nin waati in kɔnɔna na ka dugawu kɛ ka dɔn ko ka bɛɛ fo ka bɛɛ don bɛ karama tɔ la ni waati sera ka cɛkɔrɔba an ka musokɔrɔba u bɛ taa radiyo ta ka dɔn ka biliw kalan ka tɛmɛ a lamɛn o kɔrɔ t'a ye ka an bɛ ko dɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan mɛ hakilina ta an b'o de fɔ tiɲɛ bɛ yɔrɔ min ka dɔgɔ tiɲɛ tɔgɔ Muhamadu an bɛ bɛɛ de sali sori donc an bɛ tiɲɛ ɲini ka k'a fɔ ka hakilinataw ɲini an bɛ se ka fili tuma dɔ an ye adamaden maa o maa bɛ ji min ka tɛ bɛ fili mɛ aw ka ye cogo an ka fɛ anw b'o fɔ parce que anw da kan ye min ye ka taa anw dalen bɛ maa kelen de la an dalen bɛ fɛn min na ka tɛ dɔn o ye an dama masa ye
k'a fɔ o de bɛ se ka an ka diɲɛlatigɛ dilan ka taa o de y'an bɔkun ye o de y'an sago ye donc anw gulonlen tɛ maa si la maa min bɛ se ka anw ta ɲɛ ka o ye Alahu subahanahu wa taala ye donc min don ni maaw hakili la donc ko an bɛ maloya ka fɛn dɔ fɔ parce que ko dɔ bɛ fanga la a b'aw yɛrɛ tromper i y'a ye nka kɔfɛ na dɔ ye weleli kɛ ka taa ko cogo i ka kuma tun man di n ye i ka hakilina tun man di n ye mais sisan a diyara n ye mais ne ye dɔn ka dɔn hali ni Ala ka hakilinaw di pour que tiɲɛ ka se ka fɔ aw ni sɔgɔma yɔrɔ bɛɛ aw ni sɔgɔma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Awa no bɛɛ lajɛlen fo Malikura TV ale bɛ Ture ale bɛ Ture bɛ yan ka jaw ta k'a fili a kun bɛ juguya o yɛrɛ b'an lamɛn kosɛbɛ an bɛ Mali 22 mɔgɔw an bolo fo denkɛ a tɛgɛ k'a di o tile fila ka bɔ k'a ye walima nɔgɔya daga ye ani yarabi ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn n'o tɔgɔ bi sɔgɔmada la kutuba bɛna boli barisen minnu kan o de ye lakanabaliya min b'an ka jamana kɔnɔ n'o bɔra ni bɛrɛ ma kɛ sa n'an ma kibaruya fanba mɛn o kan an bɛna fɛn min ye affaire min kɛlen bɛ ka diɲɛ labɔ bi n'o ye an ka y'a ye k'a fɔ Ivoiriyɛnw ka militaires maa 49 kɔni minɛlen don an fɛ yan ayiwa o mankan bɛ sen i bɛna hakilina don minɛli cogo in kan n'o bɔra ka bɔ yen an bɛ constitution an bɛ don ale kɔnɔ constitution ko yɛlɛmali kan ka k'a la maa minnu kan ka o baaraw yɛrɛ kɛ olu maaw yɛrɛ sugandira ka ban e bɛna hakilina di o mɔgɔw kan n'o tɛmɛna ka ban an b'a ye k'a fɔ cadre des partis politiques ani association ninnu olu ko kɔni b'a fɛ ko premier ministre ko k'o gɛn ka bɔ yen ko ka premier ministre dɔ sigi yen en même temps ayiwa mɔgɔ minnu kan ka fara fɛn fana kan CNT mɔgɔw kan conseillers kan ayiwa ko k'olu fana b'o la joona joona donc ni muso bɛna hakilina di o kan n t'a dɔn mɔgɔkɔrɔ ninnu b'a fɛ ka don de tuguni wa e t'a dɔn u bɛna min kɛ tuguni parce que u ka partiw bɛɛ ye olu de ta ye olu de b'u sago kɛ parti la olu de bɛ nommé olu de bɛ fɛn bɛɛ n'a y'a sɔrɔ u bɛna maa wɛrɛw de fana sugandi parti kɔnɔ a caman fana bɛ yen kɛ b'u nɔfɛ dɛ an feerela tɛ k'o fɛ sen na n'aw ni dɔw b'a bɛna foli ninnu de kan bi sɔgɔmada in na k'i fo k'i barika da n'ala sɔnna o diyara n ye donc k'i fo k'i barika da ne maa maa lamɛnna nin waati in na an bɛ se k'i fo jamana hakili jagabɔ don donc an bɛ kuma na ye fɛn fɔlɔ min kan o ye lakana ye kosɛbɛ nin sɛbɛnni kɔnɔna na jateminɛ kɛra k'a fɔ armée ka taa baara la a bɛ fɔ min ma Maliko ani Maliko bɛ a hakilinaw la o bɛ Mopti région kɔnɔna na o ye lawuli kɛ ka tɛmɛ yɔrɔ caman Banɛgara région kɔnɔna na kosɛbɛ Kucala maraw kɔnɔna na donc baaraw kɛra ka tɛmɛ Kayi mara la baaraw kɛra o fin ka donc Gawo ani Tɔnbukutu fan fɛ waati in kɔnɔna na bi ka donc Jɛnɛ fan fɛ gɛlɛya kɛra fɔ an ka maaw ma se ka taa n'o ye armée ka donc pour que sɛnɛ ka se ka kɛ an n'a ma diya maa dɔw ye Mamaciw ka donc ani Jɛnɛkaw y'o tigɛnɛw bila papier dɔw kan u ka se ka sɛnɛ kɛ ka donc pour que basigi ka kɛ o baaraw daminɛna de Jɛnɛ mara la ka donc an n'a ma diya maa dɔw ye parce que n bɛ to k'o de kuma fɔ n ka donc n'i y'a ye ka ko maaw bɛ ka donc tɛgɛ bɛ ka papier kan ni Mamaciw bɛɛ i b'a sɔrɔ armée de tɛ o yɔrɔ la parce que ni armée b'o yɔrɔ la a ka gɛlɛn jamanadenw ka sigi ka na ko bɛ taa ka jigin Mamaciw na ko ka sigi ka baara dɔw kɛ pour que ka tɛgɛ ka se ka di ɲɔgɔn ma mais jamanadenw bɛ min ɲini na fɛn kelen don olu ka se ka sɛnɛ kɛ ka ko ka se ka taa parce que n'i ye jateminɛ kɛ ka donc Jɛlɛsɔn mara la a kɛra tuma dɔ dɔw wulila ka kule ko non ko n'i y'ale ka ko Jɛlɛsɔn mɔgɔw taara ka donc signature kɛ Mamaciw fɛ o don ni ka donc ni o tun bɛ se ka signature kɛ ka ko mɔgɔ armée tun bɛ yen o don o tɛ signature kɛ mais i b'o dogo de kuma fɔ n'i ye Bankasi mara bɛɛ ta k'a lajɛ k'a bɔ Bankasi ka taa Jɛlɛsɔn ka bɔ Jɛlɛsɔn ka taa donc Tori ka bɔ Tori ka taa Sokura ka bɔ Sokura ka taa donc Wongo ka bɔ Wongo ka taa Bayi ka taa Bayi ka taa Sege ka taa Kani fan fɛ n'i ye ninnu bɛɛ jateminɛ ka donc fo ka taa nin yɔrɔ ninnu bɛɛ la i b'a sɔrɔ armée bɛ Bankasi bi mais ni tile fila min nana ka tiɲɛni min kɛ ka taa pour le moment an bɛ ministre de la défense fo donc mɔgɔw sigilen don ka donc Jɛlɛsɔn o bɛ baara kɛ na ka donc an bɛ se ka sigi cogo min hali bi donc an b'a ɲini o fɛ u ka se k'o baara kɛ waliya joona pour que ka se ka sigi na donc pour que baara in ka se ka nɔgɔya o don n'i y'a ye ko Bankasikaw taara ka donc ka accord signé o tun bɛ min ɲini na Tori mara ninnu kɔnɔna na gɛlɛya kɛra na o tɛ fɛn wɛrɛ ɲini na donc ka se k'o ka sɛnɛ kɛ o de bɛ fɛn min dɔn bi k'a fɔ ko gouvernement bɛ ni mako de ɲɛ olu ye Bankasi mara la ko mara ka gɛlɛn hali Ala ma engrais a tɛ di jamanadenw ma
ala ma nata donc no moto ko sa ni tra sa ni do ni na ko sa ni 150 000 francs et de su bulo to exemple na ko ko do da tude juju bita ko so ko la da ko ko mi oja donc jama kere mo tu ya me konna ça veut dire to mo le ni na to mo ha ni ka ka ba de na da ko ka na sa sa ni de kera mo tu la ni de kera da ni yo chama parce que ni yo ko ye ke ya mbolo because the clear be say que mato mo yere so na da sare ati nyuma ma mo yere so la kana nyuma to ba le kala da clear be kala ko na de ni je se ko yo no pela be ka ba dia kam su ti to na to ma o se ka o ku kala kana ma o se ka o yo wore kata ha bu to yere se ka ba su to o ko na forma ko le fore ta na ta ko clear mo so ni nga to ma to mo do sa ka ta to ka ba ka yela hali ka to ko ni ta shi sana to da na kana iya na la ni ka mutu yela ka ta ka na to ba ko ni no yo ni to la ko ti fa to ni su ko to donc ni ta ju mi kero jamana to bu ko ba sa ka hakili si so wo tre la ka kero mais ni ma ko ko to fa ni ma ko ka da to ta sa ko ka ko na shi su ma na ka wi hakili yo ba donc en fait quand on fa bien ka fa to ko di para ka ke to manyo fe na kuma na mo fe asili sika sura na kuma na mo fe hakili sika sura abe fe jina ka tawo na to abe bo wa to ko na biyo ni be na hakili kala ko kana ka ko na je ba kele to e sécurité la donc bawo ni kala to na to abe ko na ka bala be je na do ka ko je je ma do mo de tumi c'est que je ma do ka ta donc ka fo aussi na to le ka sécurité parce que des fois ka ni ka da so ma la ni je meke a fora ke ka ko arbe ka ni ko je ame wuli kona de la ko na ko ma da ko fa yo ma ma da fati donc ba ki kera da ma kala yo cha donc ana da ba hakki jigi de ka ko na ko da ka ka ni no ba ba sa ke aga me jo ke na na ba dia ko ko sere ni kera sere be kera da ma ya ka ka ko san ka da sa ya da na ko de ma jo muska sere ke parce que ni je ma jo na ko ba ka ki ka to tende ka de ko kera da ba de ya ke na ko na ko so bi sere wati do ati ka ba lo mo la on mo be ka sere ni ka ba lo donc ka ma na sere donc ni hakina bibi ame dole da sala kanga jona la kala kana ngala kanga jona la kasi aiwa nun to wani da fo ni wati konna na ma shi do an ya da fo lebe na ka lebe ba ya ni se ka ko ba to na ni mo je ai ba su di na ni ani ko na ko na to ngaro ko la ka to da fo ti bulu mo se ka kuna to fo ti ni me me ka to ko ya mara bu la ki ai ko na ko la da ma te ko ba aya da fo ma ga mo ja le nun to ai ba fra promesse ne ru ke se ka bla ni mo plus ko yi parce que adamadiyana nama ko yi ta hakili gele ba ke ko yi ni ye jateminɛ kɛ ne yɛrɛ bɔra ka kuma video dɔw la ne ta kɛ nin sigilen tɛ nin na dɔrɔn ale de y'a video in ci ma ale dɔrɔn a ka interview la dɔrɔn an y'a k'o de la mais an ye su dali daminɛ fɔlɔ sa ka taa i sera ka mɔgɔw bila i bɛ se k'o kɛ nin don attendre 48 heures pour donner des explications, alors que ce jour-là, pendant toute la journée, nous avons demandé à tous les responsables qui parlent maintenant, ici qui n'étaient pas au courant. Quand on a pris nos responsabilités, on a commencé à sortir des papiers et nous donner des explications. Personne ne va nous troubler. C'est Dieu qui a avec cette transition. Et nous allons faire les vérifications nécessaires. On tirera les conclusions. Nous cherchons des problèmes avec aucun pays. Nous sommes un pays pacifique. Nous voulons une bonne entente avec tous les pays du monde et particulièrement avec nos voisins. Mais nous voulons qu'on nous respecte. Ça, c'est une exigence fondamentale. Et quand le président a parlé avant-hier avec le secrétaire général de l'ONU, il a terminé par dire que notre souveraineté n'est pas négociable. On doit nous respecter. Celui qui comprend ça, on peut travailler avec lui sans aucun problème. On n'est contre personne. Donc, on est sur le temps. À vos commandes,
pour que la donne soit égale. Pour mes commandes, au fond, donc, de là, on a maman, donc, au lieu de santé. Mais, n'est pas on est pour aller faire nos fautes. Aïe, Bon, jamais. Maintenant, quand les Chinois ont lancé la famille, on a beaucoup déjà. Parce que je l'ai demandé par aplicité. Il a acquis nos mieux, expertise, on est là, il y a la coquette, je suis libre dans ma tête, mais on va pas cela. Mais en politique, de façon lucide, il c'est pas parce que les Kali, on est les tout maintenant pour Hakina, mais après, on a Michel, on est là, c'est pas comme ça que moi je réfléchis. Parce que les Hakina, il y a mot de faiblesse. Au Tchèque, que ce soit les hommes politiques maliens aujourd'hui, que ce soit ceux qui sont dans le commandement, au Tchèque, au Bando, on tout Tchèque, mais c'est la même. Moi, il faut pas la même. Les hommes politiques maliens, nous avons des évolutions. À ma télé, on a vraiment, dans les moments où on a fait les séries économiques, à Besséra, à bien dans l'office de pauvre, presque les mois de nous avons des évolutions. J'ai vu maintenant ici, bien en décembre, en lancé ça, bien au rendez-vous. Donc, en gros, quand tu marches bien au Tchèque, en gros, mais comme on a mis tout dans la culture de la vie, les pleins centaines dans le fond, avec tous les gouvernements concourants. Les coups d'État de la mienne, il faut pallier la vie, même pas format dans le Congo, ou nous, même dans le haut, du gouvernement, où la foi est toujours réformée, comme la même gente. Mais on l'a dit, quand on les défenseurs, il y a donc contre la contrôle de transition des femmes, pas les femmes. Non, bien. Ni ye jasmine kɛ n'a dɔn national na ne ko ni coup d'état an ye pomme de n'a ka ko ye yan an ye coup d'état ye na Centrafrique 3 heures de temps na dɔn ko ban la réforme na dɔn ko bɛ na sani ka mɔgɔ ka bɔ ka kisɛ ni cili daminɛ bɛ a réforme na fɔ ale la ka ka min kɛ na dɔn ko kɛ na dɔn tɛmɛ o temps ye ko ye 13 heures na dɔn ko Bamako a fait une avion à réforme a fɔra ka k'i bɛ coup d'état kɛ jeli na ka fɔ il faut ka kuma vidéo fɛ an ka coup d'état ko kuma bɔ a la c'est à dire papier ko ma ɲɛnabɔ hakilinaw ma se ka sɔrɔ parce que vendredi était chômé à Bamako o ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ na ka ne bɛ se k'o faamuya et puis ka tɛmɛ o baaraw ka kɛ hakili sigi la sinon il va o baara dɔn k'a fɔ ka taa an ma siran ka taa mɔgɔ tɔw ye an ka hakili de b'an bolo an ma siran ka taa mɔgɔ tɔw ye ka 30 personnes 40 personnes o de ye anw ma naji ye o bɛ ba yɔrɔ min an b'o bɔ a ye ka ba yɔrɔ min hali maa min bɛ aéroport la hali renfort ka aéroport mɔgɔw bɛ se k'o ɲɛnabɔ est-ce qu'il y a pas bien donc je dis en ce temps et puis o ma jigin ka bɔ avion kɔrɔ ka na duguma fɔlɔ fɔ mɔgɔw de taa o nɔfɛ o bɛ avion de kɔnɔ j'ai dit n'o ɲɔgɔn ko kɛra daminɛ ka ko kɛ franchement bila ka na ka sɔrɔ an ma sɔn an k'a fɔ ye ko an sigi ka taa kuma ma kɛ n'o de fɔ o de ma kɛ et maintenant les Chinois bɛ se k'o j'ai dit aujourd'hui en Europe nous n'avons pas besoin en bɔra an b'a de la an bɛ fiɲɛ ta fɔ an sigilen don il nous faut de faire en sorte que notre peuple soit apaisé an ka jamana basigi an yɛrɛ ka développement an ka élection ye an ka élection je pense o bɛ ko nɔgɔya anw bolo ka tɛmɛ fɛn dɔw mais Mali la dɔw hakili an ka kuma min b'olu kɔnɔ an b'o de fɔ min b'anw kɔnɔ an b'o de fɔ anw tɛ maa ka hakili taara ka k'a kɛ ko parce que ko ça me plaît ko min k'ale kan k'o kɛ ka dɔn ɲɔgɔn fɛ a ka se mais anw ye expertise de sɔrɔ anw ye hakilina min sɔrɔ ne ye san 10 fila de kɛ ministère de la défense la o san 10 fila kɔnɔna na san o san j'avais 45 jours de formation de la communication de crise donc o baara san o san donc an ye kalan de kɛ an ye ko dɔ de sɔrɔ donc ni architecte ye don min an ka se ka na analyse
Et on peut demander un machin après nos études secondaires, il y a études dans l'université de journalistique, de juriste, spécialisé dans la communication de défense. Bon, voilà, on va faire tout le parce qu'on va hacker dans ta vie. Mais il y a des problèmes, des intellectuels, il y a des problèmes, il y a des problèmes. Alors, il y a des civils, tout le monde a laissé le pays tomber. Les gens refusent parce qu'on sent. Les deux sont liés, les deux sont au sein de l'analyse, j'ai dit à certains de ces intellectuels, non, ils sont encore à essayer de faire la chose, à l'interview sur le combat. Mais aujourd'hui, John Oluchela, quand même, l'État a donné, c'est le bateau de l'État malien a donné tous les moyens à ces gens-là, d'aller à l'école, de comprendre, d'analyser. Mais aujourd'hui, au lieu de l'aller de comprendre comme torchinier en Yéna, au lieu de comprendre, il y a des pour moi, c'est l'abandon du pays. Et c'est paramètre, ça veut dire qu'on nous paria de l'éducation. Sinon, Mamie pour jamais à la qui est caractère Gia, est à effet médical. Au le jour est un analyse des familles, anya yi nga to ko e kele ay ko ba Facebook man ni be ga kuma tayo be haya ko de tale la ka manila anya ya ay ko ba pour l'état des jeux ni ga no ba pour l'état des jeux ko mo ko le il faut la produire et mo ko ka produire na ko ka la chaîne bi ga la dia asla ga te ko mo ko ne e ko ga te ko mo ko ne aka ba ne ke aya ka bara million de la ma produire ça na ba na mais il faut également anticiper. C'est ça le travail de l'État de la sécurité. Mais sécurité ka bara est-ce qu'elle est née est c'est ça la question. On a politique de faire il y a parce qu'il y a des explications qui la faut qu'elle ait il a choué moi on a la sécurité de temps pour faire des au cours qu'elle est dans le domaine information de la vidéo n'est pas production alors parce que en matière de l'armée, souvent dans notre pays, il est important comme la police, au lieu d'appeler la société civile, syndicat ou groupe, on est armé civil. Donc l'armée, on n'a pas le droit de parler. Maintenant, aussi dans le niveau, c'est à eux d'expliquer dans le domaine de tout, parce que statut du monde, donc c'est hors parce que modification des pays, fait des caractères parce qu'aujourd'hui, mais l'armée doit pas dans parce qu'à excessif condamné. Donc, on parle américain. Hakila n'est condamné. Donc, pour nous, mais aujourd'hui, en Europe, ce n'est pas bon en pays où voiture en attaque. La France n'est pas bon à affronter ça. Mais les moyens, tout le monde va s'en la famille diamant doit comme la France. On veut pas le conduire. On veut pas le la soirée. On veut pas le hakila quelque chose. À la société, à la pour réserver la carte au monde du on a des choses au fait au Hakla. Du a tu as la boule. Pas de local tourné, mais que le vacan. Ni ma conquête déclaration de des condamnés. La forme de aussi mon dans le processus du Mali. Et que dans ces deux dans Hakla accompagné ma gamme. Ma première à ma jaille dans le récit dans le Milo et prend acte. Donc, au condamnant, il fallait s'entendre toujours par un complot de quelqu'un. Il prend acte, c'est là où va faire un million. Il prend acte à quoi? Après, il prend acte. Comme il prend acte, à l'effet. Comment il s'appelle? Il prend acte. Donc, à eux le fond. C'est la somme d'aller. Non, c'est là où il y a une décision, mais il y a un embargo. Donc, lui, il prend acte. Donc, s'il prend acte, donc, pour d'ailleurs, on doit s'attendre à tout. C'est bon. On doit s'attendre à tout. Mais aujourd'hui, ni ne quoi qu'on provoquer. On peut profiter dans les jours à venir, il faut s'attendre à quelque chose de plus difficile que ça. Donc, pour moi, il fallait qu'on leçon de cadre malien. La France va tout faire. Je vais le
Assimi kan k'a dɔn ces gens-là ne vont jamais les laisser mais ni encore an bɛ taa ni hakilina ye o kɔnɔna de la min bɛ kɛla bi n ka tɛ dɔn ko Burkina Faso ka taa Blaise wele ka na Blaise min tun bɛ an ka rebelles soigner Blaise min tun bɛ moyen d'a ma président laban min n'o gɛnna ka bɔ ni o président ka tɛ dɔn ko na ale yɛrɛ y'a yira k'a fɔ sani coup d'état ka k'a la k'a fɔ n ka tɛ dɔn ko rebelles nana k'ale lajɛ à 6 mois ko o ni Blaise bɛnna min kan k'a ko continuer k'o d'u ma ale y'a fɔ olu ye n ka tɛ dɔn ko Blaise taara n ka tɛ dɔn ko o y'o bannen ale tɛ se k'o kɛ. Donc depuis hier ale français bilala ɲɔgɔn na donc il fallait k'ale ka bɔ min bɛ yen bi donc il fallait que u ka t'o nɔfɛ u ka taa Blaise à Côte d'Ivoire avion présidentiel ka nana ye ka tila ka taa hélico la ka nana palais la il fallait s'attendre à tout et min ye fagali kɛ jinjiri ninnu bi eux ils sont libérés a b'a ka so mɔgɔ bɛ se ka taa bɔ a ye Thomas Sankara sara n ka taa dɔn fu kɛra n ka taa dɔn ko ban i y'a ye wa donc aujourd'hui n'an b'o logique kɔnɔna na bɛɛ kan ka faamuya k'a fɔ ka tɛ ko baara bɛ kɛla cogo min hakilina baara don an kan ka sigi ka fɛn caman kɔnɔ ka tɛ dɔn ko kɔnɔna na donc ni maliyɛnw m'o faamuya ka miiri k'a fɔ ka tɛ dɔn ko hali bi ko anw bɛ paniquer de ko fitinin bɛ kɛla je dis ça sera très difficile il faut k'an ka jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ an bɛ cogo min on doit s'attendre à tout et que maliyɛnw de kan ka préparer ka bɛn o kɔnɔna na donc n'o kɛra bi aviation min b'an bolo avion min b'an bolo Boaké o ye nin de kɛ n ka tɛ ka provocation kɛ pour que n ka tɛ dɔn ko président min ka tɛ dɔn ko n'a a bɔra la en son temps sani Alassane ka imposer Gbagbo o y'a ka avion jigin cogo min n'o ye occasion sɔrɔ k'an taw jigin donc n'an b'o bɛɛ dɔn an kana sɔn ka don ko dɔw la ni ne de tun ye gouvernement ye n bɛ décision ta n ka tɛ ka nin ka ninnu gɛn ka taa ka tɛmɛ la mais bi baara min bɛ kɛla qu'on fait ou pas n'i ye min dabaliban ye minɛ j'ai vu des intellectuels maliens n ye ɲɛmaa dɔw ye donc ils disent qu'il faut les exécuter. Je me suis dit, est-ce que les gars quand ils font niaï? Est-ce que les gars kodon niaï? Est-ce que les kodon parce que moi c'est que quand même kodon. Donc comment en ce temps, à Miyorum nous avons plus de 6 millions de Maliens à Abidjan. Et donc Abidjan entre eux-mêmes, en bas tout le monde est bakawi. En bas donc on a demandé à un tactique. Anya yoka kele comme qu'on a nato yoka teni bisi joni. Anya ye ivar ngata moko de kanto ko laisser ngata madame dormir ko la nuit ngata jibe de dépiéser. A furumuso a be bisi tangata ko tike ka ba a de dale boy. Ambo ye tout kono moko de. Wolu de on avec kele jumɛn wule aw kan surtout an ka nafolotigi caman bɛ yen olu bɛ Côte d'Ivoire bi an b'a dɔn k'a fɔ ko min kɛlen don donc a bɛ se ka na ni ballon ye an n'olu ɲɔgɔn cɛ an bɛ don o la cogo di ne ko nin hakili jagabɔ de kan ka kɛ maliyɛn bɛɛ fɛ pour que an ka bɔ sintanni ko la ni sintan donna fɛn o fɛn na a man ɲi n'o kuma fɔra o dɔw ko n ka tɛ ko non ko togo ye min fɔ ko c'est pas normal k'a man kan k'a kuma fɛ dɔ de bɛ ne balo ne bɛ min fɔ ni ala ye ci min don ne kun na ne b'o de fɔ aw ye n y'a fɔ yan ko i bɛ ka taa a bɛ joli fana ka taa a ye kɛlɛ yan n y'a fɔ bandaw kan n'a ma tilen ka to o b'a gɛn yan a ma kɛ yan kɛra a bɛ kelen na a ma kɛ bandaw tɛ ne terikɛ fɛ yan n m'a fa bɛ gɛn wa a ma kɛ wa n m'a fɔ i bɛ ka yan k'a bɛ bɔ ni wulu bɔda ye wa sani ninnu kɛlɛ bɛ ka kɛ M5 la o ma na ne sɔrɔ kɛlɛ de la wa n y'a fɔ maliyɛn ko a kana i bɛ ka ta a ye n ka kuma lamɛn wa donc bi n'an ye kuma min fɔ aussi k'a fɔ ko mɔgɔ b'a ɲini k'a fɔ ko k'olu lagosi cogoya dɔ la a kɛra i n'a fɔ an ye bo de tobi ka segin dɔ kɔrɔ o kuma wulila n'a fɛ i n'a fɔ k'a tɛ ban o ye anw hakilina de ye anw m'an ka hakilina défend aujourd'hui le Mali n'a pas droit et le Mali n'a pas besoin aujourd'hui d'aller dans la sensation an bɛ transition ko de la an ka baara kɛ an ka bɔ transition kɔnɔna na an ka baara kɛ an ka taa élection na an ka baara kɛ an ka to k'a to an ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna na pour que jamana ka se ka sigi an ka dun ka fa sɔrɔ jamana ka ba sigi a kɔnɔna na an b'o de nɔfɛ donc kɔnɔna na ni mɔgɔ ko bɛ interprétation fɛn wɛrɛ kɛ ils sont libres o ye ne ka hakilina ye o ye ne ka yecogo ye ka taa kɔnɔna na maintenant les gens peuvent interpréter tout ce qu'ils veulent mais ils sont libres mais a ka kɛ bonya kɔnɔna na parce que dans l'analyse Mali kɔnɔ min ka gɛlɛn n'i ye kuma fɔ ka tɛ donc dɔgɔyama min b'a kɔnɔ an tɛ se ka jɛn n'o de ye parce que an ni dɔw faw kan ka kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ y'u ban ka kɛlɛ kɛ k'a fɔ olu denw bɛ na k'a fɔ ko bɛ kuma dɔ fɔ a ma an tɛ bɛn donc on va se ka donc ce que nous avons à dire sur ça. Awa nungu togo an bɛ taa ni an ka constitution ye ko u bɛna yɛlɛmɛli dɔw k'a la a bɛna yɛlɛmɛ de wa ou bien u bɛna fɛn dɔw de bɔ a kɔnɔ ka dɔw don a kɔnɔ wa ou bien u bɛna a kɛ cogo jumɛn na parce que an y'a ye k'a fɔ constitution yɛlɛmɛli in na maa caman y'i to a la ka dɛsɛ i ka cɛ yɛrɛ n'o y'a tete ala ka n'a na silamɛ su bɛɛ lajɛlen ale yɛrɛ y'a kɛ fo ka fɛn bɛɛ ɲɛnabɔ ka ban f'a sɔrɔ waati dunkurunin dɔrɔn ala nana a tɔgɔ
voilà kada mangan na sega election ke voilà balgun na le ka ko che o kona donc ni ati ibi ka fana laje o fana ma se ante abana alfa fana laje awa ni gente ko na laje ulumu mana sharia ere konna fo fanga paro kana est-ce que ulumu se ka baraka ni constitution konna mais ni jatimene ke prince hakli jagabodo constitution yelmani ngata donc en février 1992 ani constitution maintenant pour ka kana tika yelma anya foko anya semena anga martigu ka juli mais aujourd'hui sambi samane ko o konna na anya donc ko gele chama bi constitution konna o gele ngata donc fo yelma do ka seka ka kono hakilna do ka seka boala do ka seka ta amba fo la ngata donc sala kelen na ko le coup d'état est un crime mais coup d'état joli kera o konna na mais halbe coup d'état o kera donc solution masura konna mais bi gele do ba kono président non plein pouvoir mais dit lembo ni au pouvoir ndi président min ka do yere ngato ba ke ngata do yele mat saka kala ibn Boubacar Keïta ngata mena on kan choma kan kangolo mine ni saria ben comme Afrique du Sud ngata constitution kono e ba so ngata donc Zuma de la ka fen donc ngata donc we a ben clic ganga fa amoy kam bonne donc à place là donc il faut que possibilité ka sika so au lieu de coup d'état ka institution bekabi président ka sika boala président ka élection kechugo anengata donc na fulum bi to la bi yelema donc ka sika ka ko nana anga élection kechugo ko yelema élection législative député sigi mbike par exemple exemple takati ni ye jatimine ke ngata donc na fora ngata ko député sigi bike et kele ngata donc ni c'est 7 députés ni ne ebita élection là toi tu as 51%, moi j'ai 49%, et donc on a donc à début takati ema or normalement nani de kan gadi ema sabakati ne chete wa mais donc o yilma siame be il faut ko luka ke pour que jamana ka sika passe no ma sika ke ngata donc gele chama ba kam nana pour que ani c'est là où tu es fait donc ni on fait ça ya bulu la ngata donc luka sika douala bara ka sika ke at least ka sika ka kono donc o korbe ayi constitution parce que constitution na ni iye yilma ni ko kuma me fo ka fo no kan ka l'article 118 est très clair ka fo c'est une partie du territoire jamana yoro do be ngata donc ni anga marata kan aka gele ngata donc constitution ka yelema ni hakle bala nte abana antu yo nyema ngata antu yo keleke Ibrahim Boubacar Keïta no fe ngata donc pour que bana kana se alfa marko na re tu ya damne ka fa ka ba ke gele na ka douala ngata donc mo ko hakla ka 3e mandat de nyina yere donc ma so ngata donc yelema ina se ka ke atete ta benitu kera aya ka kulita lankolo wode nana ka jamana projet ngata kana foni konnana bi ngata ambo de konnana ngata donc halibi ngata donc ambo murmuru de konnana kulita lankolo aya ka crise ngata kulita lankolo mi kera parce que atete ya fo be ngata donc lui il voulait pas rester donc à kera choto il fallait que élection ka organiser au référendum de tout mais ngata en pena à tort d'aba ngata constitution donc ngata donc d'aba constitution d'aba bientôt bena ka consensus tout kera là en tout to voter donc ali le maka ko da aya na ka coup d'état l'angolo ke donc pour que tu na plonger ngata donc abo gele ale donc jusqu'à présent ambassadeur bo akon na baka de lomi constitution coup d'état kay kati ngata ka yoro do ngata donc atu kala do lomi yoy donc kon na ko do to be bo fo français kan président ngata donc amtata ari pour la ol tu yode ke ngata donc wala alama shido ngata donc ala yo gwen ka bo abo yala de la ale nga donc tele flana to ngata wole tribunal do la ngata kate du makolo kele do kam donc président mi ngata le plus grand de l'armée ngata donc bravo mo ay du makolo fere ma desna ko di ngata papier la foka wole ngata donc kata justice là c'est une compte donc pour ce monsieur là donc ni jatimene ka konnana annana o constitution bi yele mali mi ganga ke bi ngata mo crow de tara ngata ka foka hakli jaga bok il faut que les hommes politiques comprennent qu'on te met adema ka rencontre de là Maître Tapo, on va constitutionnaliser donc Magamoussa, ou qu'on a donc constitution Mangagaye. Parce que on tambo famia, parce que Fanga Pile, ou le boulot, ou Hakilana, ou le bon Nyamboya, Banyamboya la, Yala, au tu fais donc ça veut dire que le Kamaya, Banaka, au Sélé, au sous Tigorola, ou le fait donc au côté de tout Nichuya. Nous le follow, il y a donc des ala yolu dans le même fait para de la.
olu ma deli ka taa olu kɛlen ko gulungulunba ka taa donc yɔrɔ min ka di ka taa n'o donna hali a bɔti kɔnɔ n'o ka na sa o bɛ don a kɔnɔna na parce que mi yɔrɔ min ka taa donc ils sont même incapables ka taa ka jamana in ka taa donc ni jamana min binni kɔnɔna na olu ka baara lankolon de y'a to jamana in binna parce que aujourd'hui n'o y'o jɔ jɔyɔrɔ la Ladima en tant qu'un grand parti jamana bɛ cogo min ka taa donc jamana tɛ kɛ mais Adema ka taa kɛra ONG donc min ka do dai ka taa donc o b'a kɛ donc min ka do kɔnɔna na ka taa donc Dabo Madame Moussa n'était pas question ka constitution révisée mais le professeur dɔ sɔrɔ un jeune Touré donc lui il pense que on a aujourd'hui révision ka kɛ parce que parti politique min ka taa donc n'olu tun bɛ ɲɛmaya la olu de wulila ka jɔ aujourd'hui ka taa fɔ ko coup d'état ka kɛ Ibrahim Boubacar Keïta donc n'o ye tiɲɛ ye donc ça veut dire que problème de bɛ yen o constitution kɔrɔ min bɛ yen ka taa donc n'an ko mɔgɔ kana maga la il est important que la solution soit de façon consensuelle. Il y a des cas pour que nous ayons la constitution importante. Il y a des constitution importante. Parce que les hommes politiques pour les intérêts personnels, ou Adema Kili, ou FM Kili, ou URD Kili, ou Benala Yakata pour débuter comme mandat prolongé et que la constitution tombe pas les balles. Donc, au Canada, il faut qu'il y ait pour des intérêts personnels, ils sont capables de tout. Honneur côté, dignité côté, horreur côté, halala côté. Parce que eux, ce qui les arrange, c'est que les gens n'ont pas au soir. Sinon, la constitution est très claire. Les députés, le mandat des députés, c'est 5 ans. Yam, Anya, Yam, autant Ibrahim Boubacar Keïta, au personne a 1 an et quelques cas fragments de députation. Donc, c'est une violation de la constitution. Nous sommes là, la loi n'est pas rétro, nous sommes là. Jurisprudence donc il faut qu'ils acceptent pour que la constitution est naturelle pour qu'on ait bonne ingénieur. Maintenant, si le peuple malien est solidaire et que on veut comment me faut la carte quand c'est un thème qu'on a donc au lieu de député, c'est des jeux de mots. Même si c'est les soi-disant conseillers au cours constitutionnel qu'il est à foyer. Donc Hassimi Tsika président, franchement, bon en boulot théâtre voilà. Le peuple a souffert. Problème de Jamana, on aille à l'essentiel en Gabon pour des plaisantins, parce que c'est des intellectuels qui sont partis à Paris, qui n'ont appris que souvent de l'arrogance et du mépris pour les gens. Parce qu'on le fait quand on le sortons de tout ça, allons à l'école, donc ça veut dire pour la souffrance des Maliens, pour le bien-être des Maliens et pour la réalité politique, arrière politique là, parce que les au contraire, vous devrez donner tout pour ce pays. Au descendant, vous avez trahi la mémoire de ceux qui se sont battus. Vous êtes rentré par la fenêtre de l'histoire. Que la démocratie a mangé ses vrais enfants. Vous avez profité sur le dos de la démocratie. La démocratie, les vrais acteurs de la démocratie ont. Personne ne peut mettre ça. Moi, je suis un des vrais acteurs de la démocratie. Donc, on y obéit. Donc, ne jouons pas avec le sentiment. Ne jouons pas avec les Maliens. Donc, il faut revoir la Constitution. La Constitution, mais on y a opportunité de mordre. Où il y a des grands intellectuels, des grands commis de l'État, des grands comme les c'est Mbebe Wartemna, Oluka Hakino Matoko Defra Yonka, pour que Akasawa Umujara, donc au Beta Matadon Sade, Hasimito don't lead that up the air, Ayotana don't pass a copy Sakabaraka, the Paranga Duma, Okabaraka, non, Moturi, or Moturi with the Sente la Catadoko, Futoka, après Anta Conférence Nationale, et now so Rami Votaka, Namaso, the Mazoteri Mike, don't have it all. Ala ka ɲa ka dama ba ma caman kɔni pan k'i disi gosi ala ka segin kɔfɛ dɛ. Oui, mais ala n'a ma kɛ o sen ka dɔn a dama n'an foyi. Donc an k'a kɛ an ka bɔ mɔgɔ ko la, an k'a kɛ an ka dɔn ni e ni ne bɛ min fɛ o ka don a kɔnɔ. O tɛ pour que Mali ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Maintenant an b'i ka bila la. Ayiwa n'o tɔgɔ an bɛ taa ni halisa an ka minɛn kun sɛbɛn na CNT kɔnɔna na ko député minnu bɛ fɛn jɛ k'olu ka fara CNT mɔgɔw kan. Bon ne ko parti an bɔra ka min fɔ cadre d'échange des partis politiques ninnu olu b'a fɛ ka na CNT de kɔnɔ tuguni wa mais olu ma dogo nka rencontre min kɛra avec les partis politiques l'autre jour Tereta ye kuma ta ko il faut k'olu ka don gouvernement et olu ka taa CNT la o ma dogo Tereta o tuma o bala la ayi dabali ba parce que engrais fana tɛ ko bɛ parce que ne jateminɛ kɛ ninnu filɛ ni fanga tɛ n ka kɛ i n'a fɔ dimɔgɔ ba
ne bokolo musa be cogo ngana ni dimo ba ne bote ngata do ngata balo nunu ni o bo fa la edisa ni tension mo fa diabète mo fa ni diabète mo fa no pour clim ko no bisa donc be balo jamana de la donc jamana ngata donc ça veut dire c'est les rares donc de la politique o be balo de la o tsaka fe ngora fui a chama be ngata be pulila ngata yo ka bara do o le quoi que consultant docteur profession politique donc c'est ça la question mais au te fou on est qu'un hôtel ils sont même pas capables donc mindo kilimun bo kono so na ngata donc no bo ngata et la ka ministre mu ngata donc carburant delia donc il y a des ministres aujourd'hui ngata be carburant delia donc c'est une honte c'est ce qui se passe au Mali donc au be tiki deli la ngata donc mo ko chi ngata donc ko be atop de journaliste ba fa tiki di anto ngata donc le rep tiki di ministre ou be directeur de wole kan atane et donc mala ngata donc ça de qu'est-ce que tu as fait ngata pour Mali ngata ba ko mo ko serbe be ministre Mali kono. D'accord, nous avons un gouvernance tout le monde Mali ka gouvernance transition na enya wala beta watra bolo minga enye be bodala la. Non, bara en calculé mais une chose est sûre là donc en tant qu'hakilna de dit. Aujourd'hui moi je dis avancer les donc c'est mais alia karinga da tibare commencer à se. Et aujourd'hui arranger. Parce que même be senté là quand donc benga da bara wara fo eto là, o le taranga dans la rue. Olu ko ka 10 millions sur kata hali élection mais kuma be fola élection akana ka be do arrange ils sont là donc c'est pour cela les Guinéens ne pas kono ambe hakli jakabo de kenga to ko Guinéen takabo e ngata pour ça continuer mais donc de ko nous de tesa atitla ene sara jamana kenna ma bombi sale do no be de kabru na an kofe ya nulu hakla nulu teko jamana to titla mo to be garder tangata pour que gase ko yi dia bi chukodi Joni dale be ali. Moro ke tatea. Joni be. Amadu tuma turetea. Joni be. Ah Musa turetea. Joni be. Jono joli dale be. Anko fe. Ma ba joli dale be. Almami joli be. Ma ba joli be. Dutigi joli be. Abe dale be. Man be kala ko. Nyo de fonga tango wati na sanduru kono ma be to be fonga teme mo be ka mo duru tewa sankele ala mo ka kafa be bene wala o make amadu tuma to rewa o make Ibrahim Boubacar Keita wa o make Soumani Boubé Maïga wa o make Soumana Cissé wa o make Ibrahim Boubacar Keita ya mais Mali jora wa donc anga na yede neke Mali ko la ka donc mi bisika mi ke anga wati ni ke ambo barake e ka bola mo kana mais quand on est tengate jamnati jo ça ne marchera pas donc ces hommes politiques d'autres pensent que nous lutter jamnati jo ni malais be do la kata okara nyema yi ngodo da jolo kana soro ngodo da jondulu nana mais c'est très clair mais o ye nyema yi o ka tan fo o ma saka feke o konna na bi abel la bushila konna o tengata ko jamnati jo donc mi fo ngata les gens qui se disent maintenant aujourd'hui ko olbe parti minanga donc ils sont pour la transition ça veut dire c'est pour jouer avec le mot or tu sais que la transition c'est porter la transition na bouche mais ni jetime ka woni chela ka donc ni bala ko shubal ka gembi ko ngore kana mais shubal nu yoka M5 yoka kele de kaka na M5 do lu kwe ka bonga to ko wulu gen ko wulu gen ko bo M5 ni M5 yo wulu gen ka bo o nyama o do joni jomudo Moro Silbe wala bram seka tuso wala sogale boko kala baya bala sekuma sisuko bala kawjim bala odo nunu diko bala odo nu olu yo wulu kenga ta ka boda konana ka fa divergence bo ni jogo cheka ta donc no to kuma na mais ka fo nga ta donc olu yo kele ni ke odo ibi seka fe ti sogale fe odo ni jetna ka sogale fe flaka na ta groupe ko en tant que président diko nga ta donc to be ni diko ko kuma fo nga ta donc M5 la ka ta donc depuis kele wati la o tu fais qu'à trouver mais ce qu'elle de tout mettre diko no fait ka fa akana diko ne ce qu'elle de tout mettre kuma diko fait aya keta ce qu'elle de ngata donc à un moment donné diko yere to mo ka be bo ibe kaka mo no sara ka sala ka fa ka be bo M5 yere la ka déclaration ka fa tara ce qu'elle de tara no fait ngata ka fo liake il y a ka kelechi o do de onana ka fa ngata donc ibe ka ko ngata donc ale be gouvernement chi abi ngata donc premier ministre président assemblée chi donc a ko diko kata fo M5 jamani na diko ko kan se ko fo ka yere ka ko ka fo tele la ka yere donc o wa sumay ko du maje ibe ka ye mayele donc o konna na on nale gata donc Alassane Nouye barake donc c'est là où on nale ko ka ko ni bebe ke ngata ko diko ka boto ka déclaration ke ka fa ngata donc ka te M5 la diko to me fe ka ke sogel de tara no fe souffle 1h 2h du matin ka discuter ko ni ya ke ngata donc ya ka fa ka chi
Donc e ka le do complot mi kala e ti fe chama kala mala mbo fie ga donc demain tu verras on a les rencontres là où ya yira ka fa ka ko gouvernement ti wa assemblée ti parce que français a demandé à son temps pour qu'on boubou maintenu premier ministre là donc ko kele gele ani kera ka to fonna na anye jatimne ken ka fa ka ko yi tuba gele ko sme diko bora o don de ka job be nyena je préfère là donc mourir dans l'honneur et dans la dignité, jamais n'a donc va pas vous trahir. Donc à part déclaration. Au manga killing konana, au sugar killing à donc konana ka sauver. Le shérif de Nyoro a décision de la faka kuma pando de kutuba na ka ka le boranga ta donc M5 ko. Sugar le mobile taya souffre 20h ka boy ga hala ma fa chauffeur ga ta ka boli ga ta tasi ga donc vers 4h-5h du matin. Ka bonga de donc tu vas pas bonner attendre monsieur Celila. Soma fajiri o nyoma na tsola ko kana namuna akokumba kana maka fo bi kibina kutuba ke ngata ka be bo M5 la ko niyo ke ya ka kelechi ko nana o de fie tsola ko in nana o de kama aya fa de o ngata ko ma mbise ale la ko yini akobwa o nu odo o ti fe fo ako sugal ba kibise engagement tane ngata ere ni taraka fo na bora kati do sugal ka ngata ko jama ka ko ngata ko tsaka engagement ko me ko hakil na de bango sugal e mo bi polika na o don vers 16h, M5 comité directeur B, Katlaka dans réunion, mais à ma forme. Mais nous, à la YouTube, la Nataka, au Tigre, à récompenser, car Fanata Kadama, parce qu'elle est à la Sohara Watala de Bando, Yakami, comme n'a qu'au cabinet, où il y a qu'au Kagé. Vous m'avez à la quelle ni je vais le temps pendant mais l'État. C'est à toi. Vous savez, quelle est la goulou, nous avons un coup pendant à l'État. Ananadore no law. Ananadore no law. Mais nadi mo ko ngata do ni ala ma mi bla ngata do te fe ka prince ya radio ina. O prince ka radio ngata do bara mama. Ni e ka fi. Otema. Donc kuma ino. Awa no to. Bi habla. Awa ni ngali ko ni Amina Sani. Awa ni amta ngada. Amen de ka so bla ngata ka possibilité di mauma. Mawa. Ko ka se ka do. Ngado se ba ko akina ji. E ka radio en kaya pour nga se ka retour sur ye. Retour sur. Donc, Amale, la Saraka de Gadjusla Soron. 2029, 74, 78. Bonne année, Karama Kononana. Alors, quand nous allons faire tout le monde, wakina imi tout. Nous allons nous mouvoir quand nous tout là, avec ça, quand on y est. Bien, année Karama Kononana. Allô, salam alaikum. Allô? Allô? Comment est-ce que Nous Diallo. Voilà. Comment voilà, même toi là. Comment ça va? Amena quoi? Ah ouais. Et les gars qui viennent voir à des mères à la mais là pas de rien là. Comme Méline et Fatma retraités. À réglé. Voilà. Voilà, nous pouvons voir. Amen. Era muy bien, on t'a fait la charité. Nous, on a fait un paquet. Il a mis là aussi. Il a mis à ce niveau-là. Il faut vraiment. Avec on a la gazelle, la gazelle. Amen. Et nous, on a mis voilà la barre de là. Amen. Il était pour moi. Amen. Et nous, je suis comme nous, on a fait la gazelle pour moi. Amen. Amen. Nous, je vais la prendre. Donc, les excellents de l'autre, donc, à tout, c'est la voulée, on est excellent. Donc, on se remarque. Nous avons retrouvé Irène Sapir, cette enseignante de 85 ans, faisait raflé le 16 juillet 1942. Allô? Vous voyez donc, ouvre le droit.
Ah oui, attends. Attends, 20 29 74 78. Allô, salam alaikum. Walaikum salam. Comment ni jamu ka wele ka bomi? Bosu Marcosi Mengo Nyarela. Nyarela ko. Pasipoti. Atuma di bolo. Lipo. Ambara. Nanu Togo. Laisse-moi faire la question me poser nous Togo. Vraiment notre bari panenda. Alors il est sur le calme. Et faut qu'il y ait un ami dans le calme. Mais puis donc il y aura application pour on est bari pas. Comment pour ne pas varier? Il n'a pas continué comme ça, Tambako. Pas bien. Non, là contribution. Merci beaucoup. Donc, tout le monde est d'accord. Une chose sûr, notre Malien nous a analysé. Ah, d'abord. Donc, bien. Allô? Allô, salam. Docteur Dangou Togo. Ah ouais. Il tourne ni jamu ka wele ka bomi? Comment on jamu? Atara oui. Alors 20 29 64. Allô, salam alaikum. Constitution fallait ni. Ok, merci beaucoup. Merci. Donc, Excellent. Allô, salam alaikum. Allô? Comment ni jamu ka wele ka bomi? Bismillah, Ismail Gawo. Ango ni question min be ni b'a fɛ ka poser nous togo ko i bɛ se ka question poser. Oh ya ɲininkali dɔ de bɛ ka i b'a fɛ ka kuma dɔ de fɔ. Oui, effectivement, je fais plein de faits. Allez-y. Ne pas hakilina ye min ye ni nun to ka fɛngɛ dɔw lamɛn au propos de gouvernement ka militaire minnu minɛlen don a bi ne bɛ min f'u ɲɛna n'u ko k'u ka a tulonkɛ kɛ a ko wɛrɛ ɲɔgɔn dɔ wɛrɛ bɛ kɛ parce que ni mɔgɔ ye tiɲɛni kɛ i b'a yira la k'a ye tiɲɛni kɛ an bɛ siran siran Mali la parce que bɛɛ bilara a yɛrɛ ma n'i ye kojugu n'i ye fɛn kɛ l'impunité totale o de ye Mali bila sinon n'u ye nin mɔdɔmɔdɔn k'a da mɔgɔ wɛrɛ bɛna fɛn wɛrɛ kɛ min ka jugu ni nin ye an y'a fɔ a kɔrɔ n'u turu u bɛɛ bɛ effectif la aujourd'hui an y'a fɔ kulo kɔrɔ en tant que n'u ka ministre den ka bɔ an ka dugu la u tɛ lafiya ni ɲɔgɔn tɛ bɛna kɛ Masasi bɛ e tɛ o contrôler donc sécurité kunkolo b'olu bolo pourquoi tu as profité ka ni ɲɔgɔn dɔ wɛrɛ kɛ k'u bɛ ɲɔgɔn fɛ n'i y'a ye u bɛ kuma dɔ wɛrɛ fɔ parce que opportunité de dir'u ma jamanaden minnu y'a soutenir an wulila tanke ninnu ka ko la u y'a dafa kɔnɔ ka taa nin mankan nin renouveler mais u bɛna ye nin ye fɛn fitinin ye u ɲɛ bɛ min na min yera mais min donnen don u t'a dɔn an bɛ fɛn fɛn f'u ɲɛna bi et je m'adresse à nous tous parce que la femme est possible aujourd'hui. Au cas lajɛ en tant que ministre de Mali la anw kɔni ka sécurité bɛ to nin cogo in na n'an ma kɔlɔsi u bɛ nin fanga in dafi ni ninnu dafirila min bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen bɛna dɔn olu bɛ ka taa guerre civile la au lieu de les éviter u ka ministère kɛ o ye ne ka hakilina ye. An b'i fɔ Mustafa. Merci. Jara. Malien 20 bɛ Espagne an b'a bɛɛ lajɛlen fo Mustafa ale tɔgɔ la 20 29 74 78 radio ye fréquence ba ye hakilina ko don Mali ko don allo salamu alaikum. Allo an sɔgɔma an b'a. I tɔgɔ ni jamu b'an wele ka bɔ min? Yanni Jara. Ne tun bɛ fɛ ka ɲininkali de kɛ ko mɔgɔ ninnu bilala an ma bila fɔlɔ. On va la flou. Ok, allez. An b'i fɔ. A bɛ fɔ mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen wa? 20 29 74 78 radio ye fréquence la.
Allo. Allo, salam alaikum. Tuma ni jamu ka wele ka boni. Amadou Maïgal. Mamadou ni Maïga. Ay la bas. Alhamdulillah. Ashibori. Alhamdulillah. Nous toko. Kanyi wa ngita. Oba kana mamu. Alhamdulillah. Amba. Bismillah. Amba ko. Bismillah. Allah ka barka Allah. Amin. Amin. Ya Rabbi Allah. Nous toko mu'min minana. Ko tanama wa nunu. Ni sama kuda. Tiere do payo ko. Ko ko ni ko wala. Anta ke jamana ko la. Nunu pana bi mo ko wuli kana diga nga jamana. O tuma wi ka nga jamana nyaka bi de. Wata ko ita. Apa hati jogel. Ukana nunu bilade. Wallahi nunu yara be ka ko jodo mu wi sila wallahi. Fakka nga lori yara ma tagal libere yara. Daga jamana nyaka biya. Ni ko ko sino ma farani ni ko un tanal. Allah tan. Wo ko de. Merci. Allah kila rada. Merci. 29. Allô? Salam alaikum. Allô? Voilà. C'est mon caramo quoi. Ça Merci beaucoup. 20, 29, 74, 78. Allô? Salam alaikum. Allah toma rasila ai to ne jamu ba wale ka woni. Awa nun to wa tlo bila. Voilà, ça va bien tout. Comme aller pour que le téléphone ne doit pas. Tu vois là pour tout le monde. Ah, gouvernement pour le Maroc. Don ga radio mangana. Ah, communiquer. Ah, gouvernement pour le Maroc communiquer. Oh, ka passeport ka. Ah, c'est ça de la passeport maçon. Parce que tout ça pour c'est-à-dire qu'au c'est ça pour nous c'est la quoi. Tout est maçon, tout est tailleur, tout est quoi. Pour ça trouver niero. Après ça nous faut là, on a plein d'abord comme ça. Pour nous on est que on a trouvé une pour pas se doer quoi. Passeport ko be bulo. Non, passeport ne bolo. Très bien. Passeport le janga da ko information sia mun di a ko me ma information mun ba kono de. Ina so passeport ko hali fa to ani ba to se le ta. Non, pas Non, ni na mo de nyefi bi o. E ba ko so ne goze wa. En général, a fɔra ko kan ka na baara min na surtout de soutien. Ni avion ninnu nana n'u ka minɛnw nana an ka taa ça veut dire Nations Unies mɔgɔ min i b'a ye ka na bɔ yan. Dɔ b'i ka radio mankan na donc Nations Unies mɔgɔ min i b'a ye ka na bɔ yan. Dɔ b'i ka radio mankan na. Bon, n'a tigɛ i b'a expliqué mais ne bɛ se ka min dɔn. Comme o y'a fɔ ko parce que n'u nana u nana mais n'u nana commission confidentielle c'est quoi normalement ou pas baara ɲɛnɛma kan ka k'a kɔnɔ quoi. Dɔw bɛ ɲɛfili ye o ma da ne ne radio tigɛ i b'a expliqué. Très bien. Donc il est important que an k'o explication a bɛ min jɔ k'o explication di kɔnɔ. Donc il est important a fɔra ko min kan ka na soutien na ni i bɛ Nations Unies mɔgɔw bɛ yen n'u nana an ka mission na mɔgɔw tɛ fɛn caman faamuya ko dɔw la mobili min b'o bolo marifa min b'o bolo kisɛ min b'o bolo jamana de b'a di ni Mali bɛ taa Nations Unies na bɛnbɛn an ka bɛnbɛn an ka marifa an ka kisɛ an bɛ taa n'o de ye Nations Unies donc Nations Unies b'o wari sara anw ye Mali ye compte dɔ compte spécial dɔ la o wari bɛ sara anw ye mais n'an sera yen mobili min peinture ka kɛ jɛman ye a sera ka Nations Unies i y'a faamuya mobili min ka tɔgɔ ça veut dire que mobili min a fɛn bɛɛ a sera ka Nations Unies mais o kɔnɔna na i b'a sɔrɔ an bɛ se ka contrat dɔ signer parce que Nations Unies tun y'o fɔ maa dɔw bɛ na n'a bɛ fɔ o ma soutien logistique o soutien ye jumɛn ye olu de bɛ na n'a ka mobili tiɲɛna o b'a réparer olu de bɛ na
o bi yɔrɔ dɔn a bi yɔrɔ dɔw jɔ parce que a ye maçon ye ka fɔ yɔrɔ dɔw bɛ jɔ ɲɛgɛn dɔw n'a tiɲɛna plombier b'a la tobilikɛlaw b'a la mobili dilannaw b'a la ani ka dɔn baarakɛla tɔw bɛɛ b'a kɔnɔ parce que yɔrɔ min ka n'a b'a jɔ ni inferieur mun bɔra ka taa sa ka atɔrɔ ka na ka bɔ Bamakɔ n'o kalan yɔrɔ la par exemple ka taa sisan ka dɔn ka mɔti o bɛ taa jigin yen de o bɛ mobili réviser n'o ka mobili tiɲɛna ka mobili dilan yɔrɔ wɛrɛ olu ka mɔgɔw de b'o mobili dilan ni électricien de bɛ yen ni mobili tiɲɛna o de b'a dilan a bɛ fɔ o ma ko soutien matériel donc logistique donc au soutien aux structures là donc souvent dɔw tɛ militaire ye dɔw ye militaire mais au militaire kɔnɔna na ka hali n'an bɛ recrutement kɛ armée malienne na i b'a sɔrɔ an bɛ maçon recruter an bɛ ka donc électricien recruter an bɛ ka donc min bɛ furakɛ an b'o recruter olu bɛ armée kan o ka baara yɛrɛ ye mais an bɛ f'i ma ka sergent a bɛ f'i ma ka donc lieutenant a bɛ f'i ma ka donc colonel mais ka spécialité donc n'o bɛ passeport kɔnɔna na n'o bɔra tout ça parce que kuma kɛra cogoya dɔ la an ma ɲɔgɔn faamuya il est important que an ka bɔ nin situation bɛɛ kɔnɔ bi aujourd'hui an k'a lajɛ entre États la ko est gérée avec responsabilité une crise entre le Mali et la Côte d'Ivoire ne nous arrange pas. Nous allons parler. Mao ma ko ba arranger ça veut dire ti ko de kala ma ta ko. Kele wa nga fe. Parce que ni on kele ba pour exécuter ba pour envoyer yini na. On mettra la kele rega. Mali bi il y a plus de 6 millions, 7 millions à 6 millions de Maliens, les plus grands richards de la Côte d'Ivoire à claquer les Maliens. Donc bi il faut le faut à parler de Tchomé ou carrément quand on fait Tchomé. Nani ko do ko Mali la ka to ka tomber les gens. Maintenant, mais Kouta, Akanaka, Jusula, Jusuti Koula, et Jusula, et qui est pas avec ces deux mollets, et qui s'est là dedans, Nagénila, et qui s'est là dedans à la de la camarade et Emmanuel Barra qui va tirer Jusula, et les femmes de Gégoli. Donc, Anna, pour quel je suis, tu fous de là. Mais ni de la responsabilité de l'État, on ne le gère pas sous l'émotion, on ne le gère pas parce qu'on a donc intimidé, on le gère avec les responsabilités. Les responsabilités compliquées, il y a des gens qui sont lucides au niveau de l'État, mais quand la décision est donc pour la casse carbone, donc, quand il y a Kahana, il y a un peu de quoi au Yoro, il faut qu'on avion Kahana. L'idée de Dieu m'a dit, dès le premier jour, non, mais efficace, c'est que faire un don. Oui, mais il se sûr et que à l'époque, avec la de la passion, au travail. On sera là. Il y a des séquelles qui sont dans le complot, qui ont contrôlé, il y a des séquelles qui sont. Tu as fait la casse du coup, quand on a fini. Parce que nous avons la culture sur les mots là, et les jusqu'au que tu tout mis dans le nouveau pays. Je l'ai dit et je répète, nous faut continuer à faire cet emprunt. Parce que pour la France, on les a humiliés devant les Nations Unies. Pour la France, on nous doit aller dans le pays, on a pays. Mais qui a le nom de comment ça, le nom maintenant de sécurité. Il fallait attendre 60 ans pour qu'il y ait 28 septembre dans le Dakiscarola, au Troy, ni au Troy, le 28 septembre, ni au Nord, dans le Guinée, la France nous dit à jamais. Parce qu'on a béni la journée. Alors, nous devons encore. Oh, c'est la dame. Allô? Allô? Salam alaikum. Oh, ni jamu ba wele ka bomi. Oh, bala ki solo nakora. Ah, c'est ça, mais nakora ba. Bon, ika intervention. No rahmatullah. Parce que anora ni na tuku na sira bi ajugu norma. La non ni sira norma au bedo ajukoro. Ala ka tuku kana marba ni. Il faut dire pas vite les temps officiellement. Donc on a la ko arranger même nous pour du sport qui va de maman. À tout dit, on a do maman au reconnaître. Voilà, on est à plus là. Merci beaucoup. Donc après la même vie, bien trop. Et alors qu'Ami de Mécani doit actuellement faire. Et on prend Ali à Ouéli à la soirée. Papa a fourni la voix.
Merci. Merci beaucoup. 29 74 78 allô? Doni kara de mangana we rafa. Ito ni jawa wala ba ni? Ada tu babi apa? Ouais. Oui, exactement. Abang tu babi boleh. Abang. Ni ko ni na tenya na tabu. Parce que mama la ko tabu ya kwa. Kalau Oke. Sekolah bulan bulan. Itu surat aku. Selama itu memang ini sana. Aku kadang ini adalah untuk mengawali di wilayah nama bukan teman-teman kalau mau. Aku mengajar jauh kata juga result satu buah. Ini mengkoin lalu kuku kebayan dia. Jangan cukup ibahan dan ayat. Satu rasa kata boh. Jadi kapok ini mula semula sakit. Ini pun kata bodoh kapok mumu saya pun kapok lewat. Kapok saya nunggu besarnya ini suatu lepas ini. Mula wujud jorok kata ini dan kali kuplasnya di besar apa di waktu kampung kan. Itu sungguh. Merci beaucoup, Jacques. Merci, Jacques Ambalefo. Jangan mau lawan tang sagajo awak je. Awak dan alors mau lawan tu. 29 74 78 Radio Africa. Mana fularo leto ni jawab mana kalau ni? Tunggu saya donc un grand père parce que même à planer avec ma fara chuguna vraiment oda ke chugura adama ti yo wa ke se kula chugu c'est ka akli de blague signé mais ma kan ka de blague signé c'est quand même wakati bela de la ko de ba jira kan ko na ba de là c'est pas des groupes de là donc on est ya ko chuguna ko nyara de chuguna togo c'est-à-dire la fara ko ya to de jara kan kele en bas calama de position donc moi je pense que les cours de l'air donc parce que comme on a pas un état de fanatique comme dans le cours de là parce qu'on a de aucun ka ko nyani jiju kora avant que ko ka bon parce que ana population pleine ou ko ka bonne ta n'était non ko kera de li pas parce que niveau de la population mais pour la vérifier jido manu de bora na effort exactement nyani de bora na effort tu vois donc au bonne ngata to ambalma do ya na effort la jido manu ya ta ngata ko de def na kare mo bon mais ça pas ça alors parce que mais quand quelqu'un connaît ma journée de donc état qui a à disposition ta souffle à communiquer le même exactement pour dire que information n'est pas pour lui il faut avoir information pour guider après voilà donc marqué donc non marqué na donc on peut que toujours le parce que il y a communication codée exactement communication codée parce que d'ailleurs quand donc maintenant je pense que nous pouvons donc
ka don an kɛrɛfɛ jamana nin de fana kɔnɔ sisan donc mais ni an yɛrɛ hakili kɛ ka ko dɔ ɲɛnabɔ cogo dɔ la donc à la fin de compte i b'a sɔrɔ o fana c'est-à-dire e bɛ mɔgɔ ɲininka donc mɔgɔ t'a la k'a kɛ e ma donc a bɛ sabali quoi ni fana ni ye mɔgɔ hakili ma donc e fana bɛ sabali de koyi. Moi je pense que ne kɔni bolo nin kɔni ni ma se ko min ma tɛmɛna ka se o de ma donc nin ma se o ko sugu ma ko ninnu mɔgɔ 49 ninnu u si fɛ u tɛ se ka na fɔ ko olu bɛna coup d'état kɛ donc ka na action kɛ hakili yɛrɛ bɛ se ka sɔn ma cogo di. mais donc la même scénario kɔni o bɛ don duguma sira de fɛ. o bɛ don duguma sira de fɛ n'o tɛ ni dafe e bɛna na cogo min na e dun b'a dɔn mɔgɔ o mɔgɔ bɛ i yɛrɛ kɛrɛ ma aéroport ko bɛ cogo min na donc avant que ka na i ka ko bɛɛ dɔnnen don ka ban donc e bɛ se ka na ni ka na juguya ka na sira fɛ cogo di donc mɔgɔ 49 olu jɔda jumɛn de bɛ Mali ko la olu bɛ se ka ninnu kɛ yan wa. moi je pense que ne yɛrɛ kɔni bolo ko dɔ bɛ yen an ka bɔ o kɔnɔ quoi parce que mɔgɔ min n'i bɛ tiɲɛ fɔ de hali ni ye tiɲɛ dɔɔni fɔ de ni hakilina ni mɔgɔ dɔ hakilina ma da fan kelen fɛ e de bɛ kɛ fasodenjugu donc o bɛ de détecter ka kɛ komi i n'a fɔ o bɛ de bɔ faladenya ni ko ninnu kɔnɔ donc ne kɔni parce que ni mɔgɔ dɔ hakili tɛ kɛ kelen ko dɔ la mais o t'a jira k'a fɔ k'a tɛ jamana fɛ ou bien jamanaden jugu don ou bien ne kɔni b'a dɔn parce que mɔgɔ hakilina tɛ se ka kɛ kelen fɛn bɛɛ lajɛlen na donc sani an ka to ka hakili bila dusu ɲɛfɛ sani an ka to ka dusu bila hakili ɲɛfɛ donc an ka to ka hakili de bila dusu ɲɛfɛ donc n'o kɛra an ka ko de kɔnɔ tɛ ka sabati donc an bɔra crise min na donc o ka se ka ban cogo min na donc an kana tigɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma donc ni nin fana kɛ sankɔrɔ bɛna fɔ ko bɛɛ la i y'u ka ko ye donc ala k'a fana ɲuman dan bɛɛ lajɛlen ma jamana ala k'a kolo kuma ɲuman dan bɛɛ lajɛlen ma jamana bɛɛ ɲɛ kisi ala k'a don bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ fɛn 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 de cɛ yàrá bɛɛ ala de bɛ cɛ dɛ parce que hali kɛlɛ i y'a tila ka fɛn de cɛ c'est ça donc ala ka bɛɛ bila cɛ sira kan n'o kɛra dɔrɔn i bɛ lafiya quoi Merci beaucoup. Ala ka bɛɛ sutura. Merci. Merci donc an bɛ ne kun ye mɔgɔ laban ye Ouais. donc an b'a lajɛ k'an balakaw fo Donc ala ka na ni an baw ye. awɔ an b'u fo